Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Oui, ni wari dafara est passé Dakar. Kasrat nama. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera Allô? Il y a wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondenw ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanaw, doctorate jango nyese bien turko la adamade la koy fiew fo ka soro iye bana nyeyini ka don na kari me ga sababu ga sega dangari ke adamade ke nyina mayala o kele ke bo mo fare ko la wa o era tinye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas ma ya kalabankura. Femi santé bara nyuma yesa nimbela dere bike École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité doctoraya siraka. Meme se galo ka fo o ka dimison ga futina yelenye o pela de lebi kala ni lagol so daga bana nuna. O go Bolofara de flani. Cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau bac, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale.
formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dɛsigilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yɔni jama ka caya u cogolen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ tɛ coyi wali kɛlɛ nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaw fɛ denmisɛnnin ka dege bolola baara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka maçonnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ yen u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan.
lamɛnbaaw ani an filɛbaaw Mali cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye octobre kalo ale tile 28 ye bi ye san 2024 an b'aw fo ka waleɲuman dɔn jani sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ danaya kurakurali la an ka don o don yaasa min ye kunnafoniw ye a bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min na aw bɛ Mali fan o fan ani aw bɛ diɲɛ fan o fan ka se ka aw ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin waati in na aw sɔgɔlen don jani na bi sɔgɔma in na kumaso kɔnɔ yan min ye Keba Jalo ye ale bɛ yan Amara Nu Keta ale bolo bɛ minɛnw na yaasa sa ka se ka laseli kɛ aw ye aw balimakɛ n'aw denkɛ ne yɛrɛ Kasim Traoré ni Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na an bɛna an da don kuma minnu na o ye boucherw k'u ye grève dulon fɔlɔ min ye kunungo u ye lajɛ kɛ lajɛ in o kɔnɔna na min ye 120 ye n'o ye Abdoulaye Fofana ye minisiriso min bɛ bɛn ni keleya kunna olu kun sen bɛ ko in na olu ale bɛna laseli dɔ k'an ye ka kɛ ni o ko ye min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo hukumu kɔnɔna na ye minisiri fila tun bɛ anw fɛ yan 26 mars da la yaasa ka se ka maaw olu ɲɛw lajɛ cogo min na o baaraw kɛra cogo min Badalabugu denmisɛnninw olu ka tɔn hukumu kɔnɔna na sa Jawaralakaw kɔni u bolo fa k'a to mina o dira CESCOM ale mɔgɔw ma kalanta min ye dɔgɔkun wɛrɛ don ntɛnɛn nata don novembre kalo tile 4 san 2024 Nampalakaw fɛ wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ sa ka Bamacogoyali kɛbaa maa 50 olu bɔnɛ u ni na Bamako yan sa école de gendarmerie la min ye finitigi ɲɛmaa maa 30 olu ka kalan kɔfɛ sa olu ye jala sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan min ye Moritanikaw ye ko minnu bɛ kan kɔnɔnaw la k'u kana t'u sen olu ka jamana politiki la o ko bɛna kɛ cogo min na an n'an da don la maliyɛnw fana wuli ka jɔ kɛ Véronikaw fɛ Itali min ye maliyɛn dɔ ye n'o ye Musa ye ale kɔni polisi dɔ ye mugu ci ale la station kɔnɔ k'a fa o hukumu kɔnɔna na sa maliyɛnw ni maliyɛnw dɛmɛbagaw ka taa se jamana fɛn fɛn bɛ Itali Véronikaw fɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ kibaruya laban kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko polisikɛ min ye a waleya in kɛ ko a nɔ minɛlen don yaasa a bɛ se k'i ɲɛfɔ cogo min premier ministre Sogoro Musa Mara ale fana bɛ taama la Faransikaw fɛ nka kununko taama in kuncɛ cogo ma ɲɛ sabula a tun bɛ laseli la tuma min maa dɔw nana ka na k'a yira k'a fɔ ko a tɛ se ka to nin kuma ninnu na k'a to Faransikaw fɛ an bɛna dɔ fɔ o fana na Bafula bɛ k'aw ka kalata sɛbɛnko n'o ye kalata sɛbɛn yɛrɛ baara bɛ ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Fili Jalo ale na ɲɛfɔ an ye Jara transport ale n'a ka baarakɛlaw olu ye farikolo ɲɛnajɛ kɛ Keba chauffeur ka na chauffeur wala direction fana k'aw dasi ayiwa peut-être que direction ye mercenaire ta kɛ a tɛ to kɔ o b'a sɔrɔ direction ye maa wɛrɛ kɛ ka nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna minnu walawala aw ye a bɛ se k'o faamuya k'aw to jani ale sanfɛ Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛn sara o tɛ olu fɛ yen kalo kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 90 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 90 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ ATT-Bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔ sɛbɛn sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50
walma 89 44 38 88 école Khalifa Franco Arabu ale nakunya awga demson nga sininya sigi o bambali ye dine famuya ko nyuma minye ka jienda elawye sabula ulufe kala ani demson o de be fembe la jelenye. Amara ko blangorote ma min bolo ko dungota setoye ni chogoroba nugo jugara akoti dibide mbolo blangi son oti manya etuguni manifi ni yi hakili to ikumakana obe sigi sin ko sebe anga chogoroba ko ma ko na fura ki kan tura ga sarakai ni ya fa ni ya di sigi nyogoma ni saraka ma mina fiyo abe do fara sigi jali ka amara dogo ko in konna na komi nebe arajo chama fana lame an reka arajo dodu maliko na arajo dodu uye mama fale ndota aka mabola munga ko anga jamana kono minye Mali ko mogo be mindu ube minga dépensier u ka musaka be bon muna ko ka chanu ka soroi mbalma ke ni mafo ako fana ko mogo ka dunda ka kabu ko nga ko ni ya jate mine mi yere be ko ala ko tien ko yu ni roi ki bita soro ka no cheka jan akwa nga sengen kumba nyan demen dogoyara hine dogoyara yere yira e sanga soro fo teke dogola ni sutura la tuguni barka bana kola amara neni cheti nyan soro yoromi sawula haklina ira de jena tike konnae oye akakumana akoko sorota anga jamana kono kwanye fantan jamana yi amara metoga ni fo awye puma chama ngo aw nyere an shima sero de la sabula an baw be an moke be an koro be an balma muso chama be balola ame ala foga ala barkada amara aw fitini segu ni dugu jara an tumi draka du draka oni tlela fana ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔ bɛ an mamuso bolo u b'a fɔ ma ko jakuma juru dumuniw bɛ bila a kɔnɔ basijalaw bɛ bila a kɔnɔ fɛnw bɛ k'a kɔnɔ sɛnɛjalaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ an kun b'o dun yanni tlela fana ka mɔ n'o kɛra an bɛ tlela fana dun tlela fana o tɔ an bɛ tila k'o dun wula fɛ ka tila ka surafana dun amara an kun bɛ dumuni kɛ siɲɛ 5 mais duba kelen de do fa be ba be mɔkɛ be mamuso be tulomasama be min ye tɛnɛmuso ni kɔrɔmuso i fa kɔrɔkɛw ni fa dɔgɔninw ye aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan aw bɛɛ bɛ duba kelen kɔnɔ amara bi ni ye anw ka sɔrɔ ko lajɛ ni ye anw ka jamana ko lajɛ ni ye i miiri dɔɔni mɔgɔw bɛ mun f'i ɲɛna bi ko foyi tɛ Mali kɔnɔ ko sɛgɛn bɛ Mali kɔnɔ mun b'a to an bɛ ka sɛgɛn o ye hinɛ dɔgɔyali de ye mun b'a to an bɛ ka sɛgɛn o ye ladiriyabaliya ye ka ɲɛsin yɔrɔ caman ma amara bi e ka wuli dɔrɔn k'i bɛ taa baarakɛyɔrɔ dɔ la aw jɛra aw ye baara kɛ walima ko k'i kana baara dɔ kɛ u fɛ yen o wari saratɔ a bɛ kɛ yɛrɛ ɲɛna n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ta y'i ka wari ye maa minnu sigilen don faso tɔgɔla cakɛdaw la
Mamunun be bi ni jamana musaka kalfalen no ulula aba fo mun ma contrôleur financier yo aba fo mun ko agent comptable wo aba fo mun ko régisseur wo aba fo mun ko dafu wo amara nunu jamana in degun fambaye nunu ye bi nterga do koma alebe yoro frane ke ay baraga roba do yoro frange ugo samia bandodo ka binjugu nu fonti ka we amara alamere kama lengu mako wa bisaba ugo ko ayiko ka cha kaka wa tambwala ko passe samba na musaka dogaledo akoko asona oma amara tarawari papier ke no ye facture ka ira secrétaire mina o secrétaire ko amako aleba lado patron fe kale tay jolier akoka ka lado ko nasra ka lado ka tenimisa fiu secrétaire fana ba don do de fana kan o ba laje ka sebeni ka kan ka soro ka blagata war sarayro la amara nimbela uye che yini ka be jolidi akona ko ni soro la o tenimisa fiu che ko ne ma ko mi yere be no be war mugudi o ya fo ale nyana ko wari baragaro sharia la wari wa muga o tise ga da amma factory kelena agata factory ke wa tantai akana nai ngale rebe joli soro ako fana ma ko problem fo itala che wa muga mboka dama shegi ma ke factory fly tugune wa muga mbora rebe che ni ko kuma na ko ai ko komi ambe presele no ke ka ni mine ai wa nanu wa yo doma muye papier la do cheka amara ai wa fla doma o fana ya boro mina ay nana wa fla doma secrétaire mini o garaga papier doroy ay wa fla doma o te wa segi atlale mpeu asele so baragoro mogomi ye afoko fleur tiga be yoro ina o fana ya wele ko nga che ko nyame ku yisara de ako kika orange money numéro digana ay wa fla cho fana ma chera turan wa segi wa mugana ay mune nya isisa amara meni fota pour que ika famu ka ira ka fobi anga jamana baragaro bebeta faso ga chageda bereta doroma kele wo sogole misikara jarati jago kala utlobena munume gouvernement baraga utlobena munume tawar mino utlobena munume meriko no utlobena munume baraga gouvernement utlobena munume baraga financier utlobena ita ta yoro si na temena yoro ni te warduma warma ka wari ita soro amara mogobe mali barakero dola iga sebe meseu ma wiwele ka fiena ni manindi chero ya fena ko ale ka marché do be goudron de la rofeno la wari yere bela jeli afana ba million muga me we million tanyi na ale fe barakero nai bon aw ko aw nga lafia ko jamana ka yelema ibulu de manga me dongodo jamana ka gele jamana man nogo aduna ta borata nunun tse ga yelema ke umana baraka ma asimi ne bina yala ka tani be jogo falenwa aw de ko abe fe anga lafia ko baraka ke tlene yaka che aga baraka wa muga baraka re la aw ye wa segi mwa ka warla oye onyo na jolibe ke tle kono bi amara mogo be baraka ro la u ba fie kum segi la do patronga olu o fana wari atolu mogo be kenga boy ni mogo mena na barak ta aga fina ki ga mana be trésor la abe kina ki halalate be klobeni na bebe ni kalama ni tega kele abe fe to de anga lafia abe fe to de anga tagagne abe fe to de ko ga nyene bo wona fore yana ko ga warbina sara ire be jorori wallahi wa ifana ikele ngata war fana ta amara ki ko donte a chewre ni Israël ko ni te war soro de ko voilà ko votre type là anya arrangé anana war ta alama sécurité so madama e sigile no gouvernement be sara ibe clim koro mobile bi ebolo faso ka fami gena ni ye baraba ke prime be dima ni bita voyage la ita no charge la be dumuni ke be balo al o be ko fe tuguni ki ka nga jamana demunu ko nyene boko ayi wani ulde mangame iba ko ayi bon ye jamana in degundo yi o la nya fo ikasanyana
akani sigi ni papier ko refondation e kene kan ko de koyi atotora sandra ngande on chuka ko popanta joli ala o do rebe ka kere parce que faut être soro bini fula atei nga faso ka barake daw aya miri koyi jamana nka nye jamana nga lafia mauku ga hage soro choroba do ko ma ko ulu tun folola ma bena Bamako ya kanu ga pension ta ya nu ga se so ba soro pension bana ndaro ko atete tlero do amu ko sa ko ga Orange Money ebe bo mobti kana 35,000 francs no fe transport 7,500 o flamana bola wa kele ne kebe nani flamana bo wa wolo la mara ina na munu fe lu fana o kina na wartala ibe tele flane mi ga ina to ka do ko ni ma di fama ina di demsonu ngoni ma torwa ko ni ma ko ale ko ni ku mena tin do kana Bamako flaga segide c'est pourquoi nyema oye fere mun sigi senga ko digitalisation anga njijala abina na ko chama ne noya ika hake o ka dima ika barake munu ba barala primini fem nga kanga sorala aya fu ya ka duma ni ika hake ngani fana mine na ko miye yuruku ye doke alaje ke anye tribunal nga puma fo tribunal kuturu mo be digitalisation ni telephone me dotara no eso ko fo mo ga saraw ye bolola ka soro tribunal duna drama wo so golembe do tribunal ateta trésor kono de mo tite trésor la kibo nyenyi ni yo nyenyi no be dossier boy kama ibe nyina ko te donc digitalisation min na sisa o de na pour ka so go frake angongo an me fe anga malikura soro ka fo andala ante barake ante wulika joke ante chesrike ma kelengele ni munu ma anchela nunu ba fo ko akake ga nyanga sika lafia dogo ko ayiko tike ni ye mangan fenfe 600 amara akara politique manga yo akara joro ko fengo manga yo ni bebe ke munga ma joro beke munga ma kan na folo nyini mali de be ka joa mali on te kulela dongo doa mogo te ka qur'ani jini dongo doa mogo te ka foko école so dongo doa mogo te ka foko be saka lafia tuko dongo doa o fanga kele no ko di mogo munu makulu ko barake ga nye e maya ni afora sisa ko sida nana ni sida bina ban tanga so laje ebola manana munu me bla kuno ka so laje ko sai na asimi 4 milliards mimbo nga ya fo sanu yana ni drome kele ya je metana boko jenenga victime nunu nga wari non da do fana mu faso jo alaw sege tanke abe mogo kono ku ka nga balo faso de la namara ni yuruku la malio me lafia mi no fa anta soro o munu fana bey kameta baragero nunu na fe munte ben anga fo mogo ina karsa he ako de ko ngana baraka iya ni mina barake nga barake sara ni ni mogo de fana be barake il faut que ngani ndu uluma uluka hake ni et pour que chino ti ba marcher la en faire parce que chino ba do ni fe ulubo kew uluba war mi de ka kew chemise we ulubolo muga tambe bidrube abya chemise couleur kele faut que ta se wa flama abubulo ngani emi ndu bo so de di ma de wo ko entreprise fana be antene iba be ko chino so bino ba fina ko fana ma war do ala koy war tarami joni ya yurugu factory kera togodi avion sani problème teni a papier ma dese ga yeni kiri yere kene ka munu were ko uye war bo ka di amara o desara kana ni prévu ka yira ka ko war duna ma se ga yi kiri bora dogokoro malio me kulela dongodo ko yelema malio me fe ko ka falen dongodo malio me fe lafia ka do ka dongodo ngana kelengelen tara ka ta seni nu fama nu ma wo kono nai ama bo ka duma parce que muna an yɛrɛ dalen ta an yɛrɛ la fana jɛlenya kuma bɛ fɔ da kan nka min ye dusukun na a ka dɔgɔ quoi donc sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ yɔrɔ mairie kɔnɔnaw tɛ o n'i ka papier donna yen n'a ma farati bubaga bɛ wuli a la o ah non régisseur ninnu fana fɛn dɔ fana bɛ yen an k'o fɔ han i ɲɛ b'a la syndicat ka mɔgɔw u bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na dɛ
n'u ma tiɲɛni kɛ k'a fɔ wayi an ye INTM mɔgɔba de ye ani INTM ɲɛmɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo e bɛ se ka tiɲɛni kɛ cogo di ko parce que k'e bɛ INTM na INTM kɔrɔ de ko ka tiɲɛni kɛ yan e bɛ tiɲɛni kɛ cogo di ko parce que ko jɔyɔrɔ bɛ e ka syndicat mɔgɔw bolo o fana caman o de bɛ bi fana faso fana baarakɛyɔrɔ la se tɛ se ka k'u ma kuma tɛ se ka k'u fɛ wayi c'est des syndicalistes n'i y'a kɛ cogo la u bɛ taa grève la namaratɔ ka mɔgɔw bila ka taa grève la a bɛ sɔn o ma ka taa bi mɔgɔw ka tiɲɛ tɛ fɔ namara b'a a la o fana cɛ man ɲi dɛ n'an kɔni ko an ka lafiya an ka hinɛ ɲɔgɔn na an k'a dɔn k'a fɔ bi bɛ sinikɛnɛ fana bɛ jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min na Amara an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. An bɛ foli kurakuraya aw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni nin waati in ye Amara kunungo an y'a mɛn ko Musa Mara ye gɛlɛya sɔrɔ k'a to k'a ka Faransi taga la Faransi taga in an b'a fɔ fɔlɔ Musa Mara parti politique ɲɛmaa tɛ président d'honneur don parti président o ye Yusufu de Nimafili parti président d'honneur do nga Musa Mara bɛ min kɛ o ka jugu ni parti yɛrɛ président ka kuma ye ale de bɛ ye ale de bɛ bɔ ale de bɛ dantigɛliw caman kɛ jamana kɔnɔna na yan an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na Musa Mara bɔra ka kuma caman fɔ a y'a daminɛ fɔlɔ jamana yɛrɛ kɛcogo la a ye kuranko kumaw fɔ a ye fɛnw caman fɔ hakili la démocratie tɛ yan yɔrɔ o kɔni liberté d'expression a bi bɛn transition fanga kɔnɔna na a yira fana k'a fɔ ko min ye maa min bi ni ale ka wulikajɔ ni a ka laseliw ka ca o ye Musa Mara ye o Musa Mara Bamako laseliw m'a bɔ a ko a n'a ka tɔnden dɔw ka da ɲɔgɔn kan k'u ka taa Faransikaw fɛ yen Amara kunungo tuma min na Musa Mara n'a ka tɔndenw bɛ lajɛ la a n'a kanubaw ani maliyɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ Faransi n'u tun bɛ fɛ ka taa ka kuma lamɛn mɔgɔw de taara ko u ka baara ko k'a jɔ ko sabula k'a bɛ ka kuma mun fɔ k'o tɛ olu fɛla ye an ye ja minnu sɔrɔ o jaw de ye nin ye k'a yira k'a fɔ ko min ye Musa Mara ye premier ministre kɔrɔ don a tun bɛ kɛnɛ min kan a n'a ka kan maliyɛn minnu bɔra ka taa fana tubabuw fana fɛ olu fana n'u ka hakɛ don nka an bɛ min kɔni dɔn nin ko in na ni ko sera yɔrɔ dɔ la hakili de bɛ baara kɛ an bolo bi Musa Mara ye mɔgɔ ye mɔgɔ min kan ka se ka kuma kan ka se ka kɛ mɔgɔ min fɛ a ka ko dɔw faamuya k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka ko caman kɛ k'an to an ka jamana kɔnɔ an bɛ degun dɔ de kɔnɔna na an bɛ k'a ɲini k'o bɔ ni sokɔnɔ kuma ma min ɲɛ an hakili la kɔnɔma kuma o tɛna na o ɲɛ ale bɔra sisan ka taga sɛgɛ kuma dɔ la Amara i bɛ yɛrɛ ɲininka quoi an yɛrɛ ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na sisan sa terroriste minnu bɛ ka faga a fanba a fɔra ko maliyɛn minnu ye marifa ta faso kama olu de don an bɛ ka ɲɔgɔn faga sisan ni min kɛlen filɛ nin ye Faransi jɔn ninnu don an maliyɛn kelenw de bɛ ɲɔgɔn na ye bon e min ye ɲɛmɔgɔ ye fɛn o fɛn bɛ na ni futinɛ ye fɛn o fɛn bɛ na ni tɔgɔcɛn ye fɛn o fɛn bɛ na jamana ko se jamana ma n'i bɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ hakili kɛ ka baara kɛ nka bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan laɲiniw ye min ye an t'o olu dɔn n'o tɛ waleya minnu kɛra Bamakɔ yan laseli minnu kɛra Bamakɔ yan anw bolo o ye wasa kɛ nka sisan ka bɔ ka taga jamana kɔ kan ka taa jamana lajaba ka jamana buruja ka jamana tɔgɔ tiɲɛ hakilima bɛɛ ka o lajɛ n'o y'a sɔrɔ o ka ɲi kunungo minnu filɛ nin ye tan Amara ne tun tɛ yen dɛ nka an ka maliyɛn minnu bɛ yen an fana ka tɔn bolofara minnu bɛ yen n'o ye club Kassim Traoré mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu sigilen don yen olu ye min fɔ an ye ko Ala farala an ka premier ministre kɔrɔ kan parce que ŋaniya min tun bɛ yen o tun ye k'a minɛ de k'a yirala k'a fɔ ko a tɛ foyi ye
a tɛ se ka fosi kɛ a tɛ se ka foyi yɛlɛma jamana in kɔnɔ wa olu bɛ min nɔfɛ bi o ye jamanakuntigi Asimi de ye olu to o dogo mɔgɔ la u tɛ fɛ mɔgɔ kana o lajaba maliyɛn wɛrɛw bɛ Senegalikaw fɛ yen Ibrahim Tunkara a ko ko mara kan ka min faamuya fɛn dɔ de tun bɛ yen n'i tun ye maliyɛn ye fɔlɔ i b'i kun biri i tɛ se k'i kun kɔrɔta bi maliyɛnw bɛ ka o hɔrɔnya ni o fɛn min sɔrɔ ni bonya min sɔrɔ maliyɛn diɲɛ jamana tɔw cɛ la ni mɔgɔ min taara k'i bɛ t'o tiɲɛ hali n'i ka d'u ye i n'u bɛ se ɲɔgɔn ma n'o tɛ a fana fɛbaga dɔw taara ka taa lamɛn minɛ a kanuba dɔw taara a lamɛn a lafasaba dɔw taara a lamɛn a ka kuma lase fana kɔnɔna na a ye kuma ta jamana kow kan jamana kɔnɔna kow kan jamana kɔkanna kow kan a miirinabaw ye mun ye a la a ye segira olu de kan nka a k'a dɔn ko dɔ cɛ ka ɲi nka ko laban ta tɛ ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye kulusi ɲiginnen o ka fisa n'a jeninen bi ale bɛ yɔrɔ min a ye jɔyɔrɔ min fa waleya minnu kɛra a yɛrɛ bolo a ɲuman n'a juguman na a k'u kimɛ k'u lajɛ n'o y'a sɔrɔ ale Musa Mara ni nin waleya ka kan e min bɛɛ lajɛlen Mali denmisɛnnin foyi tun tɛ yen min tun tɛ sujuru bin ka ɲɛsin Musa Mara ma nka bi mɔgɔw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun de bɛ Musa Mara la. Donc ale ye min fɔ o yɔrɔ la o ye transition ɲɛmaa minnu bɛɛ olu y'u ɲɛsin kɛlɛ ma cogoya min na o bɛnna ale hakilinata ma bawo ale yɛrɛ ka faamuyali la olu ye sɔrɔsiw ye olu bɛ kɛlɛ kɛ cogo dɔn ka tɛmɛ civiliw kan je crois que a y'o fana fɔ fo ka taa fɔ ko politikimɔgɔw tɛ se o baara sugu la sɔrɔsiw donc nin ye Mali lahala ye. Maintenant, maintenant c'est ɲininkali sabanan ma parce que bi bi in na i mana wuli Mali yɔrɔ yɔrɔ la hali Mali ɲɛmɔgɔw b'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an bɛ k'o fɔ la nin y'a san caman n'i y'a ye an bɛ k'o fɔ la fo bi ça veut dire que halisa a bɛ komi an ma don da kelen fɛ an ma bɔ da kelen fɛ o de la ale ye ɲininkali kɛ mais ko mun na jamana in kɔnɔ an tɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne bɛ se k'a fɔ bi bi in na yɛrɛ ni ɲininkali kelen kan ka kɛ Mali kɔnɔ peut-être o ɲininkali de kan ka kɛ parce que hali n'i y'a lakɔlɔsi bi transition ɲɛmaaw ye kulo dɔ sigi ko o ka gafe sɛbɛn gafe min bɛna ni bɛn ye maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ko la charte de la réconciliation nationale donc ça veut dire que halisa ka bɛn sabati o y'an ka laɲini ne bɛna min fɔ la o ye ne ka faamuya cogo bɛnbaliya an ka jamana in kɔnɔ a bɛ niveau jumɛn ni niveau jumɛn ni niveau jumɛn na o fana bɛ lajɛ n'i ye kɛlɛkɛ yɔrɔ in fɔ yɔrɔ min na bɛnbaliya dɔ bɛ yen parce que n'i y'a mɛn kɛlɛ dɔrɔn bɛnbaliya de bɛ na ni kɛlɛ ye maa minnu ye terrorisiw ye bi n'a bɛ f'u ma ko terrorisiw olu n'i y'a kɛ maa tan ye Yere hakkanyi ni polisi ya pardon ayiwa an b'a fɔ sa ko min ye Musa Mara ye ni mun ye ale ka Faransi taga ye kunu maliyɛn dɔw kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko a bɛ ka kuma minnu fɔ o tɛ olu fɛla ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔ kan ani bamanciwale ni wale kɛbaa dɔw tun bɛ ungelikaw fɛ yen u y'olu kɔni maa caman bɔnɛ u ni na min ye armée ye u y'a yira sa ko maa 30 ɲɔgɔnna minnu ye terrorisiw ye olu de tun bɛ yɔrɔ in na u n'u ka maramafɛn jugu moto 20 u sera ka olu sɔrɔ o wulikajɔ kelen fana hukumu kɔnɔna na u ye filanan fana kɛ min y'a to bamanciwale kɛbaa maa 10 ɲɔgɔnna u y'olu fana bɔnɛ u nun na k'u bolo min ye sɔrɔsiw ye u bɔra ka nin waleyaba minnu kɛ nin k'a bɛna to sen na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na jamana
ale fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an b'a yira la fana k'a fɔ sa min ye armée ye ale ye patrouille belebeleba daminɛ patrouille min n'a bɛna na fɔ ma sa ko ka se ka jamana yɛrɛ lakana ka kɛ ni nin waati laban in na sɛnɛfɛnw mɔli minnu kɛlen filɛ nin ɲɔw bɛ se ka tigɛ cogo min na ale ni balo bɛ se ka to cogo min na jiginɛ kɔnɔna na armée kɔni ka o wulikajɔbaw bɛna kɛ yɔrɔ caman na jamana fan caman fɛ yaasa min ye sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ k'u ka sɛnɛfɛnw bɔ joona olu bɛ se cogo min na k'o sɛnɛfɛnw k'olu kɔni sɔrɔ wa yɔrɔ caman fana min ye dugudenw ye yira yira k'a fɔ ko ka foli kɛ armée ye sabula waati laban ninnu na mɔgɔ caman kun y'i bolo fila da i kun ka kule nka min ye Segu marabolo kɔnɔna Masina fanfɛlaw la yaasa wolomasiri taba bɛ se cogo min na ka t'u kɔkɔrɔ ye ka se ka baaraw kɛ ko olu caman bɛ sen na u kɔni bɛ k'a ɲini Ala fɛ sa min ye o ko in ye o ka se ka to sen na yaasa basigi ni lafiya ale bɛ na cogo min na an bɛ taa Kubekaw fɛ yen Kube yen kɔni balo ale a ma ɲɛ kosɛbɛ nka duguden dɔw ye kuma min fɔ a mara an ka jɛ an ka olu lamɛn. Deuxième vidéo. Jara président de Bukar Kulubali. Donc moi